ne muso fɛ walayi o de la n ye filɛtigi dɔ ta k'a don na n'i b'a muso sɔrɔ tileki min yɛrɛ bɛ na o bɛ muso bɔ walayi ani su valentine ni su cɛw aw b'a daminɛ an n'a ka woloba a bɛ ni muso de kɛ valentine ni su minnu kanunen don minnu ta nana wuli su o man ca minnu bila kelen don n'u kelen bɛna wuli su ala cɛw minnu ko muso a ye fɛn in de ye aw filɛ cɛ minnu kelen nana wuli su ok, an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan jarabi kɛnɛ don minnu jarabinen don ala k'aw ka jaraba sinsin ala k'aw kisi dusukasi ma ala ka orange money caman nɔgɔya aw ye minnu bi ala k'aw kisi o fɔli ma e muso de bɛ ka dɔw ka yɛrɛ éviter bi ala k'aw kisi o fɔli ma o b'a la aw b'a fɔ tuguni Dele machine na a ka fɔ dɔrɔn ko awɔ ala ka wuli dabi a kabi ko k'i ka wuli su in na ye jarabi ye a ye nasa n'i sera yan jama b'a dɔn wayi jale yɛrɛ tuma bɛɛ tubabu bɔ an cɛ yan. Tuabu, Amisu, bonsoir. Ayo, Abadati. Bismillah, amigo. Jarabi doni de. Ami jarabi. Ni sirigi ko asaba e da la cha ko ba ko so ni jo kana ta foro mo ba we tla na kiriti e ba yo ka kala an kulo bi la bonsoir alala ya ko ite sama ko ba e parce que il ta da na ni ko so ma so ma fole Bonsoir.
ne sɔrɔ yan a ye choisili kɛra sa choisili kɛra cɛ n'a muso kɔni mana na yɛrɛ sani kelen kan bi a tɔ bɛɛ fɔli kɛra de ye ala a da ok, pour la belle Sabatira, ni artiste, musicien de Sekanga, si ça, ciao, Naya, Kenakai, Aïe Jarabi, 2000 Beda, Jarabi pour Ogame, Ambalman, nous pour Ogame, Moussi, allez-y, Guigou pour Ogame, Mena Bichi, ils vont mettre au renfort.
Thank you.
an tila ka jaabi fana wele nin waati mun na sunna an b'a la bi dɛ fo fini ma foyi yɛrɛ bɔ a ye tigɛrɛ dama aw yɛrɛ ye merci.
Jama fo
Major. L'histoire est tellement longue. Oh, comment il va dire tout le monde? Amatana, eh, Chika, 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 Adam, Adam, Elle a le problème de se parler dans la masse. Pourtant, moi, je suis son contraire. Tiens, à quoi la toile là? Oh, tiens, pour dans la toile. Mais à décider, deux femmes d'aller, allez, c'est qui a dit? Oh, faut pas tout. Parce que nous, on n'a pas parlé de la niveau de la téléphone. Nous, donc, c'est que les c'est avec un dédé. Donc, et j'ai pas de donner là-bas. Allez là, votre laissez-moi là. Allez là, donnez là-bas. Voilà, ça va pas de regarder. Bon.
Jangan
Anga dɔnkili walima o ta aw b'aw girin masa kɔnɔ bon an b'o bila an b'o bila an bɛ jumɛn da an bɛ jumɛn da de ne baru fo aswina amo fana da wal mangula chayiri ni ba fo ite fara wi ala sabale sagana ne bani mange kana du jala dana ne yere bani mange kana du jala dana ni mo awa ni wati na amenyu amulo mina mafi Saint-Valentin ola halayo ko yayi kene ko ni mafi akira kene wasale mina mo farfonna hakaja erefene foli juma rese bokoro shuru abushi o tege daga timina fo duwa woni siribalawa maram ngena baga barade donwa akabo aklima ndoko websika muni fo ni concert bayina malidonye malikono malikoka. Ok, me bela jelen fo farafina ni farajela fen fe kulubana ni erla donc ama ira ala de la ka bunyanda ala koro alsa ala ka ni san chaman irana on dem sanu nga je ka dem sanu nyogon nyana je bunya kono karama kono bengono sabati kono alsa ala ka mali suma mode nyine ala fe yara awa maramba iti fuliga labandrondi kasabu wati ya sabo korobana fuliga labandrondi maliduma. Ok, me bela jele fo alsa malien an ga bolo di ɲɔgɔn an ga do da kelen fɛ an ga bɔ da kelen fɛ toujours ala ka mali suma ya rabbi an ga banbagatɔ minnu banna ala ka hinɛ ulu taba bɛɛ lajɛlen na hakɛto b'a ka salala mama. Salim, merci.
yɛlɛ o